Ni mo ma sura chama zigi me ka jamara ka nyeshin jamara numo wala safa mu ya bise sura ofe Sheriff la TV bamananga kuna funi na mimbi wala like auye malikunga ani jien fa mbore ukunga ama fo ngoni akuma sele bakuru kuna funi flade do anga jamana ministry fla kasanga ni seneko doni e bala jamana nyama ufe uyetama ke ka nyeshin sene yoro domo mimise kato haklina umino ndame ni ukanga dangene maya kunoku tama jatemine nasrafe anga jamana muso ube chesirila mali jamana yiriwalila nga kumado ula uka bara ubeke sanjikoro washiye anga sekesekali nyeshina mali muso ba umo bi oye jamuka ngerengere nenye meme na lase aumo Sheriff la TV kuna funi kono au dangana. Centre agro-piscicole Espoir Jeune Mali Kapeja Mali Sene ani jegemara yorodo mimbe donege buguka ufe safo sigidala kabeni abril galot leta ani woro ye Mali ministry fla ministry folo oye bagamara ani moni o ministry flana oye sigidala kana ni ministry ye uyuse ubo ukona koro kase senani jegemara yoro ina jango jamana nyama uye hakilina minda kanyeshi dugukolo labarali mokula kura ya dugukolo minu njikele segenani ufanga bana ukama ko projet de restauration de terre dégradée ko imbido ode hakilina dafe amawla dunia kafo Centre agro-piscicole Espoir Jeune Mali Kapeja Mali a nyemaba ni oye Shekumara Jaure Maigaye ay ministre flawu bismillah kafara mabachamanga safo sigidala anga mami minyafuli kenye akokunga Amadou Kamaradu akasoro lefle ni visite de terrain mi fleni kanyishin centre agro-piscicole Espoir Jeune Mali ma na de nyongone Kapeji Mali ministre flafe noye ministre Yubaba minka baranyeshin be baganko ani moniko ma Mali jamana kono ani abarake nyogo muso noye madame Dumia Mariam Tangara nale ka baranyeshin be sigida tobotoli na la kanalima ani nyetaka kuntakala jan akunti dore yasa kini nyeda barakelunka mimbe do projet PRTD kononana nole ka jege mara woro ani jege den toro woro kolu yakubaya Mali jamana konnana ka beni o bara woro nunu kolobo karliye ni a jatemine PRTD le projet de restauration des terres dégradées financé le noni Banque mondiale de mais mise en œuvre be ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable de là donc oui anye demeke ka nyeshi ministère de l'élevage et de la pêche ma pour que ka jege mara law munu be jege mara ke ka se ku deme donc on nana bi kana laje munu yere be géniteur labé antara yoro la janga e ka fo mina chama bubulu et puis keleme ka yoro chama labé pour que ka géniteur chama fait munu se ka di fere pisciculteur ma ko se ka production augmenter chugumna donc antlalo la nana kana poissonnerie jege fere yoro la janga e chambre froide biano jege nunu la sagule no kosebe parce que sumaya bula donc ka fo ka be tinya okumata la parce que avait fonctionné ni énergie solaire de fana ministre Yubaba ani sodiale ni barake mineni ni barake woro yeko nyuma yelila ay foli ni walenya doni bunyama seginke kanyeshi Kapeji nyemauma projet d'Obe non nous va faut que projet mumbe dugu kolonienmaya donc Obe à quel niveau là à jenana e ka milliard wolong la di ama sa wolong la kono donc kabini sango baraka waliya annana mogo munu nya asoro munu akera mogo munu gerjere annana do barabi maiga oye interprofession président ni ale yeso million biolo la ni durudama jege munu mbeke sababu ye ka jege to toro ba fuma ko géniteur ale bode fenge aba fe ka di Mali bema anyaye dunka fa jege la abena ke soro fenye soni projet Kapeji akala initi dore yasa kase ka shifina kaw ko ka doniya tawla kawriya kanyeshi jege marakunyuma ana barali kunyuma mimbe ke sababu ye kase ka haklina kurani fere kuraduma soroni yirwa ani dunka fa sabatelila Mali jamana kono yelema belebele parce que ne centre ta folo anga bara famba kunyeshi ne be ka jege den toro
ani ka jɛgɛ kunbaya ka di mɔgɔw ma. Mais an nana ye jamana in kɔnɔ waati dɔ kɛra an bɛɛ nana o problème sɔrɔ n'o ye problème de géniteur ye. Fo projet de tun bɛ taa géniteur san jamana kɔ kan ka na d'an ma. An ko yanni an ka to ten mun an yɛrɛ ti baara kɛ o kan. Donc ni san damadɔ in na an ye show ma projet de restauration des terres dégradées an y'an ka plan d'affaires déposé u y'o o volet financé an ye. Dieu merci aujourd'hui aw yɛrɛ ɲɛ bɛ banque de géniteur là c'est fonctionnel. Géniteur bɛ yan an ye écloserie 4 livré déjà minnu bɛ Mali kɔnɔ. An bɛ ka continuer ka géniteur di u ma u sigiyɔrɔ la. Surtout o yɛrɛ de ye problème ye k'a fɔ i bɛ se ka jɛgɛden ta ti problème mais k'a di a tigi ma f'a sigiyɔrɔ la. Bi alhamdulillah KPJ Mali ɲɛsinnen b'o ma. Minɛnw b'an bolo fɛɛrɛw b'an kɔnɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin ministre ninnu ka taama n'o ye ministre Yuba Ba a n'a tɔɲɔgɔnmuso madame Doumbouya Mariam Tangara n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida tɔbɔtɔli ma ka na ɲɛ da KPJ centre ba in kan. A bɛɛ lajɛlen bi don baaraw jateminɛ ka ɲɛsin projet de restauration des terres dégradables ma min musaka bɔbaga kɛra banque mondiale ye. Taama in senfɛ ministre fila ninnu y'u ka nisɔndiya yira ni ka wele kɛrɛnkɛrɛnnin kɛ ka ɲɛsin KPJ a ɲɛmaaw ma min bɛ tali kɛ cɛsiri ani jija ni wulikajɔ la yaasa laɲiniw ye se ka sabati ka bɛn ni baaraw bolodatogo ye. Coordination des associations du cercle de Kenya o ye Kenya cercle tonga fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 18 ye u ye u ka baaraw n'u don palais de la culture la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ jɛkulu in ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka cɛsiriw minnu kɛ ka Kenya cercle yiriwa ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 18 ye. Kenya nsigida den minnu bɛ Kenya kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la olu la Kulukoro marabolo ɲɛma colonel Lamine Kapori Sanogo fɛnɛ kunbɛn. An ka ɲininikɛlaw Sadio Sidibe n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlen an ka jaga jamada. Jɛkuluba min sigira ni a bɛ Kiɲankaw bɛɛ kɔfɔ olu ka baaraw kolokaliw kɛra bi kabini sibiri ye avril kalo tile 18 palais de la culture la. Kiɲankaden bɛɛ lajɛlen bɔra i ko kɔnɔkulu. Kiɲan komini 9 bɛɛ lajɛlen min b'a to ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka na u da don Kiɲan yiriwala ana a ɲɛta la cogo min na. Association in ka laɲiniba ye fɛn min ye o de ye o dɔ ye. Fɛn min ye Kiɲan a mɛrilaka minnu kun bɛ kɛnɛ kan u ye kuma ta u nisɔndiyalen ka foli kɛ ka ɲɛsin association in den bɛɛ lajɛlen ma ka sabu kɛ u ka nin hakilina ɲuman in tali ye. Association ni a nana nakuma na sabula parti politiques caman bɛ u ti baara la bilen maire bɛ baara kɔnɔna mais parti politiques ti baara la ni association min y'o ta k'a bila i kunna k'a fɔ ne mago tɛ dɔwɛrɛ la anw m'an ka baara kɛ an tɛ politique mɔgɔw ye. An mago bɛ an ka cercle la an mago bɛ an ka bɔra yɔrɔ minnu na ka taa dilanni kɛ o yɔrɔ la ka fara politique mɔgɔ ta kan vraiment o ye ŋɛniɲɛ ɲuman de ye o ye hakilila ɲuman ye an kan k'o kɔkɔrɔ dun an seko n'an damayira bɛɛ la. Conseil communal tɔgɔ la Kiɲan vraiment u ni ce ni mɔgɔ degunna tuma min na i bɛ maa min ye i ka mɔgɔ ye anw degunnen don parce que commune maire dama tɛ se ka bɛɛ kɛ. Association min bɛ Kiyakaden bɛɛ kofɔ Bamako kɔnɔ yan nɔ u ka ɲɛmaaba ale kelen ka kuma ta nisɔndiyalenba ye foli kɛ k'a ɲɛsin naba bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min kɛra kɛnɛ in den fa ye k'o fo ka waleɲuman dɔn ni o ye Kulukoro gouverneur ye min kɔnɔna na a tilala k'a da don association in ka baarabaw bɛna kɛ fɛn min ni fɛn min ye donna nataw la hali n'a y'a sɔrɔ association yɛrɛ bangera a tɛ san kelen ɲɔgɔnna bɔ a jira k'a fɔ association ye hamina kelen min b'u la o de ye Kiɲan u ka ɲɛta ani a ka yiriwa bɛ se ka sabati cogo min na. N bɛ Kiɲan cercle mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ bɔra diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in ɲɛmaaya kun dilen don ministre de l'administration territoriale ma et de la décentralisation mais a denfa o ye an ka colonel le gouverneur de la région de Kulukoro Lamine Kapori Sanogo an b'o fo yan ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye tɔn in sigi sen kan kun kelen de kama an ka cercle yiriwalen parce que n'a ma ɲɛ décentralisation sigira sen kan région créé la cercle créé la commune créé la arrondissement créé la u tɛn'o yɛrɛ dilan hali n'i y'o bila sen kan ni population ma wuli ka jɔ a hakili la jamana in a développement man nɔgɔ donc o de kama an y'a lajɛ cercle sɔrɔla donc il faut que association fana ka sigi sen kan parce que autorités olu b'u ka baara la donc an minnu ye population ye an ka ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin an ka cercle développement ma. Kɛnɛ in den fa ni o ye
colonel Lamine Kapouri Sanogoye Kulikoro gouverneur Bounye Tarakadi Alimima Nison Djalimba a fana ye foloke k'a ɲɛsin a balimamuso n'a balimacɛw bɛɛ lajɛlen ma ani fo ka taa se Kenya musokɔrɔba n'a cɛkɔrɔba bɛɛ lajɛlen ma ko sabula nin ye ko ye ni a kan ka fɔ ni bɛɛ kan ka nisɔndiya la ko Kenya ye dugu ye fɛn camanba de bɛ ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara Kenya ɲɛtaa kan cogo min na a tila ka laɲini dɔ kɛ association maaw fɛ ko sabula n'i y'a jateminɛ association maa in bɛ taa fo maa 30 kɔ nka muso 2 dɔrɔn de b'a la k'a b'a ɲini u fɛ muso ka kota dɔw bɛ se ka fara u kan cogo min na. Assemblée kɔnɔna na u ye ne ta ka kɛ parrain a diyara n ye n ye min f'u ɲɛna o ye de k'a fɔ an bɛ ko kɛ bi ko a kan ka kɛ an n'an ka président hakilina de n'o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ye o ye mun ye o ye bɛn ye o ye kelenya ye o ye kotoɲɔgɔn t'a la ye o ye ɲɛtaga kuntagalajan ye o ye lakana ye association fɛn bɛ kɛ ni o tɛ taa o sira fɛ o kɛ kun tɛ donc an y'o conseil di association mɔgɔw ma ka tila k'a f'u ye k'a fɔ anw tiɲɛnen don parce que ala ye ji d'an ma Kiɲankaw ma ala ye ji caman di ka tila ka sɛnɛkɛminɛn jamana ɲɛmɔgɔw ye sɛnɛkɛminɛn caman d'an ma ka tila ka intrant n'o ye engrais ni binfagalanw ni fɛn wɛrɛw ye k'o d'an ma donc an bɛ ka sɛnɛ caman kɛ donc an ka continuer wari min sɔrɔla ka se ka jamana dɛmɛ u ka bureau la an y'a ye k'a fɔ maa 30 kɔ de don mais ne ye min kɔlɔsi a bɛ komi muso 2 de b'a la donc an y'a fɔ association mɔgɔw ɲɛna u k'a lajɛ musow place u ka musow ka place segin u ma parce que an bɛ jateminɛ de k'o la foyi tɛ se ka kɛ bi on ne peut rien entreprendre de durable n'a sɔrɔ an ma musow kalan an b'a la ko an bɔra olu de la. Nin don in bonya kama Kiɲanka den bɛ Bamako yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɔra ka na palais de la culture fa iko dakɔnɔ ɲi ka na u ka nisɔndiya ani ka na u ka fasoɲumanya ani u ka Kiɲanden ɲumanya yira cogo min na o kadara kɔnɔna na maa caman ye kuma ta ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin association cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka dugawu fana k'u ye cogo min na kɛnɛ in a kun cɛra ni an ka seko ni an ka donko fɔli dumanw ye fo ka maaw nisɔndiya. Mali kɔnɔ maaw do minnu cɛsirilen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛko na sira fɛ maaw do minnu cɛsirilen bɛ jago na sira fɛ maaw do minnu cɛsirilen bɛ bololabaara na sira fɛ maaw do fana minnu cɛsirilen bɛ lɔgɔli karamɔgɔya na sira fɛ maaw do minnu cɛsirilen bɛ sigida ɲɛmaayasow kɔnɔ tɔnw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nka kuma dɔw la u bɛ dibila ka sabu kɛ u ka baara kɛ bɛ sanji kɔrɔ wɔsi a baara ta u jɔyɔrɔ ka bɔ Mali jamana jɔli la jɛnw de do an balakaw de do Mali musobaw su ani tile u bɛ baara la Mali jɔ la gɛlɛya jumɛn bɛ sɔrɔ u fɛ Mali jɔli sira minɛni na ani u ka cɛsiriw kɛra sababu ye ka yiriwaw minnu kɛ Mali jamana kɔnɔ an ka ɲininikɛla Alhamidu Badini ka sɛgɛsɛgɛli bolila o de kan a n'a ka jatala Nuhum Ngone an ka jɛ k'a ɲɛmada ni kunnafoni in fɛ min labɛn bɛ ka ɲɛsin Mali musobaw ma. Kabini fajiri kɛ ɲɛfɔlɔ an ka muso cɛsirilenw ni y'o selen ye hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ kan ka balo i wɔsi la ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la ni k'u jɛniyɔrɔ fin denbayaw olu ka nisɔndiya n'u ka lafiya la. Aminata, Fatumata, Bintu, Mariam anu ɲɔgɔnnaw olu kale ka di ko u na dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An bɛ yuguyugu de feere ni wagati min bɛ yen nɔ ni funteni i n'a fɔ ni funteni bɛ yen funtenina fini bɛ san ni nɛnɛ bɛ yen nɛnɛ fini bɛ san awɔ musow de ka ca a tila bɛɛ ye muso ye ni ko ko du i ko ko muso bon musow de du yɛrɛ fanba bɛɛ ye an bɛ bɔ ka na an dayirimɛ ɲini denmisɛnninw ka dépense b'a la an yɛrɛ taw b'a la walasa k'an cɛw dɛmɛ. Ni muso cɛsirilen ninnu i b'u ye jamana fan bɛɛ kabini sugu kɔnɔnaw togodaw jamana sɔrɔ ko o bɛ se yakubaya cogo minɛ a ka ja ni k'u jɛniyɔrɔ fin yiriwa o sabatiliko ɲuman sira kan. Aw bɛ sɛnɛ kɛ koyi n'anw ka lemuru sera sisan Bamakɔka minnu b'anw ka lemuru san olu o ka ca u b'a dɔn fana o bɛ cogo min sunsun bɛ ten mangoro bɛ ten saladiw ni fɛn caman bɛ ten wa anw tɛ engrais k'an t'a la fana an b'o baara kɛ fini min filɛ n kan na komi n ɲɛ b'a la a danna centre la o Baginda mais Mimi Pedro de y'a kalan ale fana ye muso de ye. N'i ko sɛnɛ walima sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali
iko an balakaw bari sabula olu de bɛ a wulikajɔ caman kɛ kabini foro kɔnɔ bayɛlɛmali fo ka taa bila san ani feere la musow de wulilen do k'u jɔ k'olu bɛ balo o wɔsi la. An ye musow dɛmɛ ka nakɔ kɛ ka foro sɛnɛ n'o ye burusi kɔnɔ musow ye o kɔni vraiment an y'u dɛmɛ dɔ ye élevage kɛ dɔ ye aviculture kɛ dɔ ye transformation kɛ surtout muso caman bɛ transformation na ni unité de transformation sigiyɔrɔ la bon hali Bamakɔ yan nɔ ani unité de transformation b'an bolo parce que ne yɛrɛ bɛ centre de formation professionnelle fila bɛ ne yɛrɛ tɔgɔ la donc an bɛ ka baara ye dɔrɔn muso bɛ se ka dɛmɛ muso ka bɔ sokɔnɔsigi la bɛɛ ka se. kɔnɔna na an balakan caman ka bɔ nɔgɔ la sabati la ka sabu kɛ kɛnyɛrɛ ye ani baaradegi ye o kɔfɛ o fana kɛlen do ka wulikajɔ sabati yaasa an balakanw ani an balimamuso olu fana bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye cogo min. Centre sigi ni bi cɛ an ye maa bayɛli ka former parce que an ye mɔgɔ min former ka ca 2000 personnes donc olu former dɔw fana caman alhamdulillah bi caman bɛ ka baara k'i yɛrɛ ye ou bien caman bɛ ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛw ka entreprise kɔnɔ o hakilina in sababu fana nana parce que Mali la yan mɔgɔw tɛ mode valeur dɔn san o san an bɛ étrangers sɔrɔ an ka kalanso in na yan n'o ye ivoiriens centrafricains sabula olu ka jamana ninnu kɔnɔ n'i ka niveau ma taa n'i ka profiter an ka formation na. An balakanw k'olu tɛ danni dɔrɔn ma bawo fɛn min ye jamana mara ye k'u b'u sen don o fana na an ko mun ma ko gouvernance cogoya minɛ o fana bɛ se k'u ka hakilinataw di jamana sariyaw tatɔ la ani k'i wuli k'i jɔ a lawaleyali sira kan ko bawo kun tɛ se ka di cogo si la a tigi kɔ. Ka musolakaw ye jamana ka fanga buda kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ o ye kunnawolo ni nisɔndiya de ye anw ma parce que fɔlɔ a kun ma faamu i kun b'a ye k'a fɔ ko musow kun ka dɔgɔ nin kɔnɔna la donc an bɛ foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'o la fɔlɔ u ye sariya mun ta n'an b'a fɔ o ma loi 050 musow kelen ka loi tɛ a bɛ bɛɛ de concerné mais a kɔni kɛra sababu ye musow fana ka ca wasabulon kɔnɔna la ni an ka gouvernement baarakɛyɔrɔw la fan bɛɛ fɛ wa hali ni bureau bɛ sigi i b'a sɔrɔ musow dɔɔnin b'a la donc o ye taaɲɛ dɔ de ye an ma an bɛ foli kɛ o la mun tun tɛ yen nɔ fɔlɔ. Anw yɛrɛ bɛ volet fila de kɔnɔ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya hakili sira fɛ muso ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ sira fɛ ani muso ka yɛlɛma hɔrɔnya a ka décision sira fɛ o kɔfɛ anw bɛ gouvernance locale la gouvernance locale ye jumɛn muso ka se k'a da don a ka jamana sigida mara la o kɔnɔna na information caman kɛ ni musow ye 2023 partenaire fila y'an dɛmɛ fo ka se bi ma NMD ani Grande-Bretagne an ye muso caman former k'u hakili la kunu jamanaden ɲumanyaw la k'u hakili la kunu démocratie la k'u hakili la kunu implication à la gouvernance locale u k'u da don sigida mara la u k'u ka CDRLw sara u k'u ka devoir kɛ walasa jamana k'u ka hakɛ d'u ma. K'a dɔn k'a fɔ an bɛlaka ninnu ka wulikajɔ fanga ka bon wa jamana tɛ se ka jɔ cogo si la o kɔ u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko o gɛlɛya caman de b'u kan kabini musaka sɔrɔli la k'o ka kuntilennaw waleya ani kuntilenna minnu bɛɛ la n'o ma faamu maaw fɛ halisa o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛya caman. Cɛsiri musow ka soli ka wuli bɛɛ ɲɛ ni k'i da bɛɛ kɔ maa si de ma to kɔ fasojɔ sira kan kɛrɛnkɛrɛnya ma an balakanw ani npogotigini minnu bɛɛ la ni dabama y'u lajarabi ni lujura ye. An bɛ baara caman kɛ kɔsa in na an ni voici an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ye 50 femmes handicapées détentrices de droit minnu bɛ yen nɔ n'u senw man ɲi u bolow man ɲi an ye safunɛ dilanyɔrɔ belebeleba dɔ dayɛlɛ ka d'u ma jalakɔrɔji ka moto taxi sa u ye u bɛ safunɛ in feere moto taxi na ka formation k'u kun ka yɔrɔ in dayɛlɛ u bɛ k'o feerew kɛ Oxfam yɛrɛ u ye trophée d'a ma o projet kɔnɔna na o muso lujuratɔ ninnu a barika Ala ye bi kɔni vraiment olu bɛ ka se ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ u bɛ ka dɔ k'u yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Sɔrɔ ani yiriwa o dama dɔrɔn tɛ an balakanw k'u kale ka don k'a fɔ ko n'u jɛniyɔrɔfin bɛn ani kolosuma sabatili la Mali jamana kɔnɔ
kɛrɛnkɛrɛnya ma yɔrɔ minnu bɛɛ la ni gɛlɛya bɛ n'u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ duguba kɔnɔnaw ma. Fɛn o fɛn min bɛ yen n'o de ka se association ma regroupement fɛn o fɛn n'a bi kɛ musow bi fara ɲɔgɔn kan la et puis musow représentelen b'a bɛɛ la. O tɛmɛlen kɔfɛ n'i donna an ka duw kɔnɔna na ni kungo b'i bolo a kɛra hɛrɛ tana ye a kɛra fɛn o fɛn min ye f'i yɛrɛ b'i jɔ i yɛrɛ la tellement que musow bi bɔ ka na kɛ ka yɔrɔ fa i yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ jama sera ka na e nɔfɛ cogo min f'i b'i jɔ i yɛrɛ la. An kɔni an fɛ yan nɔ an b'a fɔ vraiment bɛn ni keleya a bɛ an fɛ yan. Maliba musow ko jamanajɔ tɛ kɛ olu kɔ cogo si o ye taaɲɛ sira ta o bɛ hakilijagabɔw kɛ wa maa bɛ se k'u kɛ misali ɲuman ta yɔrɔ ye. Faso jɔbaw an balakaw a caman yɛrɛ dɔɔnin tɛ tuma dɔ la nka yiriwa kuma tɛ se ka fɔ cogo si la olu kɔ o caman de kɛlen don ka jɔyɔrɔba ta denbaya ka lafiya ani dudenw olu ka hakilisigi kɔnɔna na ka an faw olu dɛmɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛ nin cogo la a bɛ ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i kɔfilɛ an balaka ninnu ani an balimamuso ninnu na ko baw n'i ye muso dɛmɛ i ye du dɛmɛ wa i ye jamana dɛmɛ. Alhamidu badinina ka jatala no homo kunenw ka sɛgɛsɛgɛli do ka ɲɛsin an balakaw jɔyɔrɔ ma Mali jamana yiriwali la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ laseli nata min ye kafo ɲɛmamuso ye o fɛnɛ ka laseliw bɛna tugu a la ni ala ka jɛn ye. An b'an kunda Konowari jamana kan a Seyada Sherifo Ahmed Tijane Haidara ni o ye bani ka wulukanzigi ye a bɛ munumunu zalo la ka maaw wele ka taa ala lasɔrɔ sira ye o de la a sera Konowari camancɛ yan fa ka digi a kɔrɔ yan fa ka dugu la dugu min wele ko Nbato Moronu marala ni ka a bisimila ye ka wajuli kɛnɛ belebele fɛnɛ ɲɛnamaya ye nka bɛnni sibiri avril kalo tile 18 ye min zenfɛ bato alimami ni o ye Ali Sangare ye a ye silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiyata sirifikɛ bolo ni ala ka jɛn ye. An ka lasigiden Konowari jamana kɔnɔ Jakarija Danbele a bɛ lase maa min fɛ Fatumata Kane do an ka ɲɛmada. Dina carinini ka maaw la faamuya a taasira jɛlen ka Mustafa ka diinɛ a taama bere Seyide Sherif Ahmed Tijani Aidara a kundara Moronu Fédération kan min ni a ye wajuli kɛnɛba ɲɛnamaya bato o ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni silamɛw caman ye ansaru n'u kanubaw ni bun adamadenw bɔra fan caman fɛ ka na wajuli kɛnɛ in seereya dugusen minnu ka surun u la ka na kumakan sanuman lamɛn sirifukɛ sɛgɛnbali mununen Seyide Sherif Ahmed Tijani Aidara kaka kɔrɔba bɔna min ka kuma man ca n'a ko n ko o de ye ko ala ko tan a ye tomi sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya ni wajuli kɛnɛ sanuma in kan fɛn min ni o bɛ yafa ɲɔgɔnma ko fɔ ka ɲɔgɔn kanu silamɛya balimaya ni a kelenya sira bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛn ani kelenya ka se ka sabati buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la. O sababu belebeleba ye jumɛn ye o ye an ka bureau national ye ale de sigila ka jate minɛ pour que a ka sigida minnu se t'u ye ka karamɔgɔdenw lawele a moɲɛw ni a sira wɛrɛw kan ka se ka karamɔgɔdenw ladon fɔ tu kɔnɔ ka se ka u k'a ye o fana ye hɛrɛba de ye k'a ye nin ye ne karamɔgɔden ye vraiment o y'o hakilila ɲuman min ta an filɛ o dɔ kɛnɛ le kan nin ye. Ala sɔnna ka min ci y'an sɔrɔ k'a fɔ an sen bɛ tournoi in na an fana ye an ka sigida bɛɛ mobiliser amisari kanubagaw kan an ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bonya lase bɛɛ ma bɛɛ fana wulila k'an dɛmɛ u seko la. Ala sɔnna fana an sera ka baara in fara ɲɔgɔn kan ka jamakuluba bɔ nisɔndiya ni farifoni na ka taa an karamɔgɔ kunbɛn an b'o kɛnɛ de ka bi ni ala ka diɲɛ ye. A wajulu kɛnɛ sanuma in kan Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara a balimakɛ dɔ o ye silamɛya donkan layidu 6 ta k'a ka kɔrɔba bɔna tɛgɛ kɔnɔ Seyidi Sherif Ahmed Tijani Aidara silamɛ sifinw ka jigiya Imam Ali Sangare min ni ale ye silamɛya taasira jɛlen ta Seyidi Sherif Ahmed Tijani tɛgɛ kɔnɔ silamɛya donkan baya layidu 6. An balimamuso dɔ bɛ yan an b'a fo ne yɛrɛ kalanden no ne ka kalanden no a y'a ɲini n fɛ a ka ca ni san looro ye ko n ye baya kɛ n k'a fɔ a ma n ko n tɛna baya kɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo n ko ne ka baya bɛ kɛ sherifu le bolo i ma a ye kɛ an fa ye n'o ye Hayidara walima a ye kɛ Hayidara den
komi haydara dencɛ fɛnɛ sela ya sunna n'o ye ahmad tijani haydara n ka layidu kan n b'a bɔ a ma inshallah. Ayiwa ne n bato imamu naibu ye ni waati sera an bɛ min ɲini haydara fɛ n'o ye ahmad tijani ne ka baya ni mɔgɔ ka baya tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a tigɛ di ne yɛrɛ mali kelen ka n kelen ta kɛ ka sɔrɔ ka jama ta kɛ. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ti fila fara ala kan. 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 Ti suyani kɛ. Ti suyani kɛ. Ti jɛnɛya kɛ. Ti jɛnɛya kɛ. Ti den faga. Ti den faga. Ti namara kɛ sen kɔrɔ ta kɛ bolo kɔrɔ. Namara kɛ sen kɔrɔ ta kɛ bolo kɔrɔ. Ni kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na b'a kɛ. Kira Muhammadu ye bila baara ɲuman min na b'a kɛ. Ala ka n'o kɛ. Ala ka n'o kɛ. Ala ka n'o laban kɛ. Ala jugumu yafa. N'ala kira hɔrɔma ye. Sunna Muhammadu. A ye hakilila jigi kɛ fana kɛrɛnkɛrɛnnenya na silamɛya yɛrɛ ye fɛn min ye a nakun ye fɛn min ye a ma ɲina sifinnakaw kɔ ni ka weleda ka ɲɛsin olu ma bɛɛ lajɛlen k'i janto Mustafa ka diinɛ in na ka da kan o de fɔlɔla wa a bi laban. Fédération Moronu a ɲɛmayaso a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin Seyidi Sherif Ahmed Tijani Haidara ma a bɛ su ani tile wuli ka jɔ min na silamɛya ɲɛta benakun kana nin u ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni nin waleya in ye. An bɛ foli kɛ an ka belebele la n'o ye an ka Seyidi ye n'o ye an golokansigi ye n'o ye Sheikh Ahmad Tijani ye an b'a fo ko an nisɔn ka di sun na an tun mɛnna ka nin kɔnɔ mais ni ko min lo ma se o tɛ kɛ Ala k'a latigɛ bi an b'a fo a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen o ɲuman nana an fɛ a ɲɛ ma Ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman segin hɛrɛ la o bɛ tournée min na ka tournée daminɛ hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la Ala m'o kɛ la. Jamiyatul Ansar min bɛ an ka mara la yan o ye filɛri kɛ Zumana n'a jɛɲɔgɔnw ka ni parenya ta ka di Imam Jalo ma Animamba nin bato cilo 26 lo Alimamba ko n ye lo jigiya la a nisɔndiya warala ne ma n ma to le duguba ye mais ka taa Alimamu wele an k'i kɛ Sheikh Ahmad Tijani ka parrain bi cérémonie na a bonya warala ne ma n bɛ nisɔndiyaba le la o bɛ silamɛya ta taga yira k'a yira ko Sherifu le ka di an ye depuis lawale la n'a fɔra ko Seydi bɛ na an fɛ yan bɛɛ le bɛ bɔ an ka mara bɛ Animaba Mbato Cembilokoro Dawukoro Dimokoro an bɛɛ le nana an k'an ka misiriw to an ka nayibu bolo ŋɔyi na Sherifu cɛ kunbɛn a ka dugawu k'an ye ka dugawu k'an ka mara la. A hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin wajulu kɛnɛba min a sigira an b'a to a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni silamɛya don k'an baya layidu wɔɔrɔ de ye ani duwawudonw caman. O de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Iran jamana ma hakilina kelen da fɔlɔ a yeli n'a yebaliya la sigikafɔ tako filanan kɛnɛ kan min n'u kan ka don Iran jamana ni Ameriki cɛ Pakistan duguba la Islamabad don nataw la kunnafoni mɛnna ka bɔ Iran jamana kunnafoni diso la min bɛ wele ko Tasnim o fana ko k'a y'a minɛ ka bɔ Iran jamana maa ɲɛmaa dɔw de yɔrɔ Tasnim kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ maa ɲɛmaa ninnu ko kuma ɲɔgɔnya kun tora sen na Iran maa ɲɛmaaw ni Ameriki jamana maa ɲɛmaaw cɛ ni surunani dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Pakistan maa ɲɛmaaw fan filaw tora ka halibi u damaga yɔrɔw la yɔrɔw minnu kɛn bɛ gwɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ n'u dɛsɛ bɛ ka bɛn olu kan ko nka k'a fɔ Iran jamana n'a ye sigikafɔ kɛnɛ kan ko Iran jamana m'o hakilina ta fɔlɔ a barata Ameriki jamana kunnafoni diso caman de bɛ ka na ni a ye k'a fɔ Ameriki jamana taamadenw ni Iran jamana taamadenw bɛ labɛn la k'u kunda Pakistan duguba Islamabad kan sigikafɔ tako filanan ko n'u kan ka don u ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun nata daminɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fana kun y'a lase kunnafoni diso ABC News la k'a fɔ a ka ɲɛmaa danga min dara siɲɛ fɔlɔ la sigikafɔ la J.D. Vance ka kuma Ameriki jamana tɔgɔ la u ni Iran jidenw cɛ ko J.D. Vance tɛna kɛ nin sen Ameriki jamana taamadenw ɲɛkun ye k'a sabu kɛ lakanako nasira ye o fana dafɛ Irankaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o babu sendigi ni o ye Ismail Bagaye ye a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nazaralatɔma Union Européenne maa ɲɛmaaw ni kuma ninnu nɔ u dayɛlɛ ka tugu ko a ka kan Détonateur Mose ko a j'i bolo dayɛlɛli kɔrɔ ko jamanaw ka diɲɛseleke naani sariyaw labatu walasa tajidoni nguruw bɛ se k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ Ismail Bagaye Irankaw ka minisiriso babu sendigi a ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka yala nazaralatɔma Union Européenne
ni sekera ka nafa sɔrɔ kuma mo kuma min de a bɛ sɔrɔ ka jɛnseleke nani sariya senw bɔ buguri lɔ ni k'u kungu ka nɔgɔ bɔ u la ka na ni u ye kɛnɛ ka wa bawo k'a ka kuma in ɲɛsin bɛ Iran jamana de ma i n'a fɔ Iran jamana kɛmɛ ka jɛnseleke nani sariya sen dɔ sɔsɔ ka don tajidoni nguru n'u ta yɔrɔ la sɔrɔli cɛ ni détonateur Mose Kwadji bolo datuguli ye ko kumana ko nazaralatɔma Union européenne ma ɲɛmaw ɲinɛna k'a fɔ jamana dɔ de na bi Iran jamana ka wa k'u kuma yɔrɔ jumɛn u n'u ka jɛnseleke nani sariya Amérique jamana ni bani Israël farala ɲɔgɔn kan ka Iran jamana da don u kun bɛ min Iran kaw ka minisiriso Babu Sendiki Ismail Bagayi ye a ko nazaralatɔma Union européenne ma ɲɛmaw mɔ a kana ka kɔrɔfɔ tiɲɛ a kana dajuw tiɲɛ nazarala jamana ufura dama utakeme kuma mugu ye jɛnseleke nani sariya labatoli kɔrɔ nga ɲinjuguya de do u fɛ ko o jɛnseleke nani sariya sen de min bɛ Iran jamana bali ka dɔn k'a fɔ Kwadji da jamana do k'a k'a ka se boli a ka Kwadji da kan k'o sariya tɛ wa o sariya sen de min b'a jira k'a fɔ jamana dɔ k'a fɔ k'a bɛ taa a ka se fɛ ni ŋana bi jamana dɔ kan k'o jamana masina ka jɛ n'o ye Iran jamana sibiri avril kalo tile 18 détonateur Mose Kwadji bolo min kun dayɛlɛla a fɛ a y'a datugu ko kura ko ni y'a dayɛlɛlen ye fɔ ni Amérique jamana kan nka ne bɔra tajidoni nguru ni tɛmɛni jɛ détonateur Mose ni sanjɛ bawo Amérique jamana kɛmɛ k'i banamini tajidoni nguru bɛɛ ni Iran jamana danganda sɔrɔli cɛ ani tajidoni nguru bɛɛ ni Iran jamana danga wulili cɛ ni ka diɲɛ minɛ corps des gardiens de la révolution islamique kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Iran jamana surasiya kɔnɔ a jikan kɛlɛcɛw ye kɔrɔfɔ lase k'a fɔ ka taa fɔ Amérique jamana surasiw wulila ka bɔ détonateur Mose Kwadji bolo ɲɛfɛ ka sira di tajidoni nguruw mɔ détonateur Mose Kwadji bolo datugulen bi to Iran jamana bolo ko bawo ko Amérique jamana y'o min kɛ nin ye a bɛ mugu manga dali sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ u ni ɲɔgɔn cɛ corps des gardiens de la révolution islamique kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen Iran jamana kɔnɔ a k'a b'a ɲini minandoni nguruw fɛ n'u b'a fɛ k'u ka muɲugumaɲagaw kɛ détonateur Mose Kwadji bolo ka u k'u ta Iran jamana ka fɔlenw fɛ u kan'u ta Amérique jamana ma ɲɛmaw ka fɔlenw fɛ bawo Donald Trump Amérique jamana ɲɛma bɛ ka fɛn minnu fɔ détonateur Mose Kwadji bolo kunga ko kumajɔlenw tɛ o fɛnɛ dafɛ corps des gardiens de la révolution islamique kɛlɛbolo hali bi a ɲɛma b'a ka kɔrɔsigi ni o ye Mohamed Reza Nagdi ye a y'a jira k'a fɔ ni diɲɛ mi cogo dɔ Iran jamana laban bi a ka taji bɔ jɔ san kelen kɔnɔ a sidɔn bɛ k'a fɔ Iran jamana tile o tile taji bariko miliyɔn 15 a b'o de bɔ wa ni mɔgɔw mu cogo dɔ a laban b'a jɔ nka Iran jamana t'a fɛ ka o n'a ɲɔgɔnna mago sa se diɲɛ mɔ o de y'a to u bɛ ka ko in kɛ ni musalaka ye kɔrɔfɔ lasera a fɛ jabaraniso la min bɛ wele ko SNN wa ko Iran jamana kɛmɛ ka yɔrɔw bɛlɛn ka ban a kan ka yɔrɔw minnu bu ni manga kɛra daminɛfɛn ye ani Amérique jamana cɛ tun ko bawo ko Iran jamana yɛrɛ kɛmɛ ka laɲiniw minnu boloda yɛrɛ ye ko laɲiniw bɛɛ ma se ka sɔrɔ a fɛ fɔlɔ kɛlɛ lɔ ko nka ko Iran jamana n'a laɲini bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa ko ni kɛlɛ kɛra kɛ fɛn ye ko Iran jamana n'a yɛlɛma sɛbɛkɔrɔ don kɛlɛ in kɛcogo la Iran jamana ma ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmɔgɔw ka mɛn ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ olu ka jijukɔrɔ foro marani ndonenw labɔ jirɔ détonateur Mose Kwadji jirɔ ko fɛnɛ min y'o ye ko mugu manga dali sɔsɔli dɔw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi o kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana a wasabilo ɲɛma Mohamed Bagher Ghalibaf de da Iran jamana wasabilo ɲɛma Mohamed Bagher Ghalibaf ka to Islamabad sigikafɔ la ani Amérique jamana ma ɲɛmaw cɛ a kun y'a jara k'a fɔ ni Amérique jamana ma ɲɛmaw u ko ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ u ka jijukɔrɔ foro marani labɔ kurun lase détonateur Mose Kwadji bolo kan k'u ka sigi n'a ye k'a fɔ Iran jamana na a kuru ninnu susu u bɛ k'u sɛnsɛn ka na Iran yanfan fɛ Iran jamana b'a kalamɔ nka u danna yɔrɔ min na k'u kana tɛmɛ yen kan ko hali ni Iran jamana ye tamasiyɛn ye k'a fɔ u bɛ ka hali lama dɔɔni ka bɔ u nɔ na ko Iran jamana labɛn bɛ k'u bu a sɔrɔla k'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛmɔgɔw taara u ka ŋani min kɛ détonateur Mose Kwadji bolo ni sanjɛ ko bɛn da tɛ wa ni Amérique jamana ma wuli ka bɔ yen détonateur Mose Kwadji bolo yɛrɛ bɛ sin ka datugu siɲɛ kelen Iran jamana fɛ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump
ye Iran jamana keleke yere konogwe de ye abulu jango abise ka kishi lebu domo lebu me nafolotigi bami ni okunya jenyonye nafolotigi bami wunye kokolongela bafene ye nazara la setigi jamana nyemo tokotigi baw sangatigi baw olu jenyo kundo ko Jeffrey Epstein e maoma ni fasa kungadiye apme fasa kene labe iye ibi namadna Jeffrey Epstein Amerika jamana nyama Donald Trump o jenyo ngundu sa 2019 utikalola sega utale tengo alaka fo akakukulongele ye dasago ka sabuke nyana tige umino njiba damine sambina nini duru ni biduru ni biworaula olu kumi dinda ni sandani nani uni sandani duru musumani undeke ukatulongelai Jeffrey Epstein de kunyo o labemba ye uye aminene Amerika jamana polosi ya fe ni oye FBI ye maingwani yanaka kiriche mobalaka ye akadulome jurula kasola ayejieto ayayere fasawa dode ta fe kiri kasigi kaka maku lebu ni olu duna kaka fa ka soro ka dunza wa kiri kwani mblara e doyi nga kosa ina na manye ko Donald Trump na fangana ko demokrati wu ayolu debi ka fangata ko ingwani njina ka balaki yere soro mbedaka kana tugu Donald Trump no fe faja ko yara ayereka akafo ko sega kele ko mai no fe yanaka yere fa ka sola ko sega ligafe ubela jere ka boku dambeda ka beye Kamala Harris Joe Biden nga jamana nyama danga muso kundo Joe Biden nga kumana wa Joe Biden yere apmafe ka mandat lana nyini nga kene ya malabolike ni muso la kainde nana anona Donald Trump ye ni muso la kainde ti no ye Kamala Harris ye ka ke jamana nyama ye o debe kanani kuma ye bi ka fo Amerika jamana nyama Donald Trump aye Iran jamana kele inge yere kono gwena de ye mo bise ka nyine Jeffrey Epstein ngo ko chugumi atoko mimbe ola odale bise ka tui Kamala Harris ko nonde Amerika jamana ka kelete ninye Iran ban Israel jamana ministri nyama Benjamin Netanyahu de kelete ninye ka Amerika jamana nyama Donald Trump jako ya do kele no kono nde koni Amerika ka do ngwane nyininga uba fiye ko kele mandi uye Kamala Harris musulaka yin ayajira ka fo Donald Trump sababula Amerika jamana sura sube farati danga labi wa do fara la taji fene songo ka Amerika jamana de umbula sababula Kamala Harris ye ajira ka fo mami me fangana Amerika jamana kunabi asabula Amerika jamana jenyo njiteka Amerika jamana le dana ya jamana yeble uye nazara la toma Union Européenne jamana uni ota ton jamana uye kasabo ke ko Amerika jamana nyama Donald Trump ati sharia shila batu kadonga fo jamana beka yere mahoranya bibulu manga jamana do mafiye ya ko Donald Trump ka serate ula Venezuela ka ukafanga sina mato nyama muso no ye Maria Corina Macchiato sango alemingera prix Nobel de la paix jonyondo jezelegena ne binakuka jema nyema ubeka menyini kasabu ke bunyado mimi tengo ila ngabika bara kono chesiru minunge beni basigi nyinini na abode sara Amerika jamana nyama Donald Trump yere fengele mi hami belabi ni njonjo inu sango adira Venezuela ka ukafanga sina mato nyama musumo no ye Maria Corina Macchiato ye ko kasabu ke jago ya fanga akume ko kele Venezuela jamana kono jago ya fanga mingunye Nicolas Maduro ka fanga kolokolo lenye ngama bita bala mina Maria Corina Macchiato jonjo indengune ala prix Nobel de la paix ashina kishi Amerika jamana moni jonjo ye dodo ninga ta jonjo indi Amerika jamana nyama Donald Trump mo fanga sina mato nyama muso Maria Corina Macchiato atemenzena ma Espagne akele ko katle damado ke Faransi kabeni sibiri abrede galut leta ani segi kuna kone dila uwera la ka nyinga yala jonjo mindenguni la ni jema nyema ubeka kanubi ni ya de Amerika nyama nyama Donald Trump mo yala imani misa lawa musolaka ko kale imani misa ko Donald Trump fo date abulu Donald Trump mi nuna Venezuela jamana kono naka surasu ye ka Venezuela jamana nyama Nicolas Maduro wuro kupanya siri ka bone aye kwaye ko badeke Venezuela jamana deuni
u ko nga hali an filɛ kuma min na nin ye Donald Trump kɛ mɛ ka kɛlɛ min ɲɛsin Iran jamana mɔ ni maa caman ɲugun bɛ a fɛ kɔrɔ k'a fɔ basigi maa tɛ o n'a ta bɛɛ e ma nimisa Venezuela fanga sinamatɔ ɲɛmaamuso a ko fɔ a ka sidɔ diɲɛma fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa kelen de bɛ diɲɛ bɛɛ jamana ɲɛmaa kelen diɲɛ bɛɛ min kelen de sɔnna k'a ka jamana surasiw bila farati la u ka don jamana ɲɛmaa nɔfɛ jamana ɲɛmaa min bɛ k'a ka jamanadenw dɔɲɔ ni ka worobanya siri ka bɔ n'a ye ko jamana ɲɛmaa kelen in diɲɛ bɛɛ ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump don ko wa ko Venezuela jamanadenw tɛna ɲinɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka nin ɲumanya kɔ a ma ladɔnya k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaamuso Maria Corina Machado ani Nicolas Maduro ka fanga kun tɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna olu yɛrɛ ka fanga a sinsin bɛ hakilina min kan n'o ye Chavisme ye Chavisme tɛ dɔwɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ ye Hugo Chavez jamana ɲɛmaa kɔrɔ o dumɛnen kun do a hakilina ka ale sara fanga na Nicolas Maduro ye fanga ta ale nɔna o fɛnɛ sinsinnen kun do a hakilina kelen kan Prix Nobel de la paix Maria Corina Machado a ko ni Donald Trump bɛ ɲɔgɔn kalamɔ min y'a faso ye sa n'o ye Venezuela ye maa min bɛ Nicolas Maduro nɔna musolaka fanga na ko a ka dɔn k'a fɔ maa jɛ ɲɔgɔn tɛ ko ni Nicolas Maduro bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Sozoro taara Sozoro nana don ko don nataw la a kan ka segin a faso kɔnɔ cogo min o de bɛ ka ɲɛɲini wa ko kuma ɲɔgɔnya bɛ ani Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump cɛ ka ban. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ nɛgɛso boli ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tour International du Mali 2026 a kunjɛra hɛrɛ ani baden la nɛgɛso boli don min bɛ jamana caman de nɛgɛsobolilaw fara ɲɔgɔn kan Mali jamana kɔnɔ ɲinanda o jɔnjɔ taara maa min fɛ Maliden don cɛmɔgɔ jamu tɛnɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ leki nɛrɛmugulama min ni o bɛ sɛkasi dondonya ko fɔ o tora ale bolo degun nɛrɛmugulama in denkuna ala ka bɛn ni sibiri avril kalo tile 18 ye boulevard de l'indépendance la farikolo ɲɛnajɛ ko a ma ɲɛma caman ko bɛ a kɛnɛ kan yɛrɛ ka ɲininikɛla Yakuba Goyita ni a ka jatala seduɲaraw ye minnu sɔrɔ u filɛ. Tour International du Mali nɛgɛsobolo étape 4 bolila Bamako ani Kulukoro cɛ o kɔnɔna na mi point chaud kelen o tun b'a la Burkinabéw ka nɛgɛsobolila Wane Ilbudu Mohamed o y'o ta nka o bɛɛ la cɛmɔgɔ jamutɛnɛ ma bɔ a jɔyɔrɔ la maillot jaune tora a bolo min ye étape 5nan ye walima a fɔ étape laban o kɛra Mali faaba kɔnɔ Bamako nɛgɛsobolilaw ye kilomètre 100 de boli taa ni ka seginw la Bamako kɔnɔna na o kɛra nɛgɛsoboli min gɛlɛyara kosɛbɛ nɛgɛsobolilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ min ye point chaud 2 ye o tun b'a kɔnɔ Musa Togola Andora Jire o y'o tila o ni ɲɔgɔn cɛ Magale min bɔra o étape in na sa halisa o ye Mali nɛgɛsobolila Wane Dora Jire ye Ilbudu Ismaila o kɛra maa 2nan ye Burkinabéw ka nɛgɛsobolila maa 3nan ka sɔrɔ ka na kɛ Dirisa Bamba ye hali ka taa sɔrɔ cɛmɔgɔ jamutɛnɛ a ma ye ni maa 3 ninnu kɔnɔna na a ka maillot jaune tora a bolo ka sababuya kɛ a jɔyɔrɔ ye peloton kɔnɔna na wa a na to a bolo ɲina san mɔmɛn bɛɛ fo ka taa se turu wɛrɛ mɔ ka an ka Mali président fo Assimi Goïta ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bi ye Mali turu 12e édition laban ye ala sera ka maillot don Mali gɛrɛsɛgɛ la turu dabɔ ko kun ye ko maillot jaune ka to Mali la yan nɔ nɛgɛsoboli tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin fɔlɔ dɛmɛ de n'a ye ɲɔgɔn dɛmɛ pour que a ka se ka maillot to a ka jamana kɔnɔ ka ca ala fɛ n'ala y'a dɛmɛ maillot bɛ se ka to yan ni maillot tora ka ban kɔni kuma wɛrɛ tɛ yen bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ lajɛlen baara. cɛmɔgɔ ye chance sɔrɔ a sɔgɔra ka to peloton kɔnɔ o y'a sɔrɔ u sera ka ban donc peloton ka temps de bɛ di a ma donc o temps min bɛ di a ma o kɛra sababu ye k'a ka maillot jaune garder n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu tugulen don cɛmɔgɔ la classement général la n'o ye Burkinabé ani Bissau Guinée malheureusement olu ma se ka yɛlɛ podium kan. donc an bɛ foli lase minnu nana an dɛmɛ baara la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo jamana fɛn fɛn nana vraiment u ye baara kɛ ils n'ont pas démérité mais ala barika la fédération malienne de cyclisme ka baara kɛ pour que Mali cɛbɔ a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra Mali kɔ kan an ka se ka Mali kunnawolo kan an jɔyɔrɔ fa donc o yirala nin tour la depuis Sikaso k'a yira ko nɛgɛsobolilaw b'an bolo bi
minnu bɛ se ka nisɔndiya lase nɛgɛso kanubaga bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni a jateminɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka taga yɔrɔ la donc an ye région caman traversé an bɛ gouverneur fo sɔrɔsiw fana an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn parce que ni caravane jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn bi ko an ka sɔrɔsiw labɛnnen don siga t'a la ka coureur fɛn fɛn nana baara nana équipe saba kɔnɔ coureur 18 an b'u fo k'u ka encadrement technique fo ka peuple malien bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn mobilisera ka an dɛmɛ nin baara la ka foli belebele lase ministère ma parce que an bɛ nin bɛɛ la ni musaka jɔnjɔn tɛ a ma nɔgɔ partenaires bɛ yen an bɛ foli las'u ma an ka président fo fɔlɔ parce que président ye a yira sport ka d'a ye kojugu le fait que an ka bɛ se k'an ka sport kɛ bi k'a kɛ ka ɲɛ k'a dilan ka ɲɛ an ka infrastructure yɔrɔ ɲɛ b'a la k'olu labɛn donc vraiment ka membre du gouvernement bɛɛ lajɛlen fo mais an tɛ se ka tɛmɛ n'an ma fédération malienne de cyclisme yɛrɛ fo incident ma bɔ a la a diyara mɔgɔw ye a kɛra ka ɲɛ de façon professionnelle k'u cɛsiri a la vraiment fédération in kan ka fo an b'an ka cyclistes fana fo an yɛrɛ y'a ye dɛ an ka cyclistes u taara région na u y'u ka moto u ka nɛgɛsow boli a kɛra vraiment alhamdulilayi a bɛɛ kɛra incident foyi ma bɔ a la donc nin b'a yira ko an ka faamaw bɛ baaraba de la parce que an bɛ yan nɔ bi olu bɛ cɛsiri la n'an bɛ fɛn fɛn kɛ événement bɛɛ u bɛ yen nɔ u b'a essayer ka mɔgɔw lakana donc nin b'a yira ko vraiment an ka sécurité ko an ko faamaw ko u bɛ ka yɛlɛ puissance la mais ne yɛrɛ bolo an kan k'a fɔ k'u bɛ puissance yɛrɛ de la ka ban. ni baara in bɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni jɔnjɔn dilen ka taa prix spécial de l'AS maaw la denmisɛnnilaka min ye jɔyɔrɔ belebele sɔrɔ compétition in kɔnɔ nɛgɛsoboli in kɔnɔna na maa min ye furancɛ jan don ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani meilleure équipe turu in kɔnɔna na fo ka taa se maa min kɛra ɲɔgɔnmada ɲɔgɔnma ye cɛmɔgɔ jamitɛnɛ o mɔ o min diyara kosɛbɛ maliyɛnw ye. o de fana bɛ dan sigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ a kan bɛɛ inchallah.